Ok, pour ame tɛmɛnen ɲininkali fɔlɔ ye an y'a ye k'a fɔ kunun kunnasini bɔ kunun a ye émission dɔ kɛ ka kɛɲɛ ni recrutement ye a kuma cayara mɔgɔ baden fana y'anw yɛrɛ wele bi ka sanga ni recrutement ko kuma ye i bɛ se ka jumɛn fɔ recrutement in kan parce que caman b'a la ko fantaden ko yala k'o tɛ taa tuguni ten na alors que an dun ye min ye transition ka laɲini o ye bɛɛ lajɛlen bɛ se ka teni sɔrɔ ka sɔrɔ a ma kɛ ni yuruguyurugu sira ye. Musa, Ninjarani, Amba Makebia, Amba Fou, Anale de émission de Kou. Émission Kono, Anya Yirakafo, Akokaya, ka numéro ye, Nama Toy. Vous parlez émission de Kou, Ma Chamayan Willy, Oyan Willy Kaborola. Numéro c'est la tour du Tomaï. On y a un commentaire là. Ni mamie c'est un demain. Numéro de tout là. Donc, bien des médias de commission scientifique ou la barala. On va la unité d'or fouiller. Jamana c'est à quai. Jamana de sa fouille tout gomi. On a la unité for y. Ante fangako. Ante moujouala. Ame fait non fait. Malien ou bien de vous mon corps de wabo. Ambalmaket tara. Ani ñinu nga soro bianya weli kana ay mi soro jabila malien peka partager mo be aya partager fe be ga live la je aya partager peka soro kongurgela fe be peka ni si ni émission nkoro ika la je ka partager peka soro entra ñini ke mbana ke bi si ya kuma kan ika téléphone tay ka la ile ani ka numéro iko ko tara il y a la quel numéro mais il m'y voilà et que y a tout dit il y a la tout dit alhamdulillah et malien befo là donc les numéro ni chogomina tara dépôt que domi dépôt d'amener na 1 2 3 faut qu'on a c'est 1060 mois bon alhamdulillah toro bola domi boli jabi bola boy il n'a pas résultat bola ko boli kanga ke nklala ka nyini ko nyini choko kelen la fo kana se 1060 ma alhamdulillah nyen to yo la tu ntala boli ke o choko kelen na boli ke ora nklala ka nyini ngali ke tari numéro wara be diwa ko numéro wara te di numéro mi bi bolo marakanye kana to aka tunu no re tunu na o e bara cheni alhamdulillah boli ni fe on be banen ko fe lisi bolen kunun klala ka nyini o nyini choko kelen de la ka damne en afo na c'est 1065 bon y 65 yé 1065 yé là donc y nyini no o nyini choko di d'accord il sera bien les médias la node n'est-ce pas d'accord mbadum ala ke amna nyini to yira awla ani recherche ke jabi ni sorola malien bebe video yin kora wakati amina jabi bo ka da awma balmake ri la damne la abla lisi damne la nga nya fo be ni mamu fene be ko mo mu fene be ka fo ko lisi bu ga telephone ko no o se ka la bo na we lisi la je anya nyini nke lisi sans fait colonie kele pila saba nani duru woro wolobla shaking kononton tan kele fo kana bla tan fla tan saba la colonie me be oma colonie folo kono a se be ko numéro d'ordre ça veut nim quoi o koro kele fila saba abo yo nyon par ordre chronologique iba ka fo yo nyon su kata 1 2 3 fois table labano colonie flana o yi armée o koro ki ka ta ke armée ka gol fra jumena ni armée de terre do ni armée de l'air do ni chenino ni de ça do ainsi de suite. Colonie Sabana ou localité Koraïdi, un cas dépôt que yoro djine. Ni Sigasodo, ni Kaido, ni Kunkorodo, ni Katido, ainsi de suite. Colonie Nana, ou un numéro de dossier, ou des numéros de Dima, ni de Congo Kenui. Donc, il y a à Kayoromina, au début, au Konala, ni de numéro de Colonie Nana, ou référence Indinaï, Itranika Nina Mieka Barakenu. Colonie Druna, ou prénom, ou Itoi. Colonie Worona, oye, noy, oye, jamui. Colonie
wolonfilana o ye date et lieu de naissance colonie date de naissance colonie sekina o ye date de naissance o ye bangeyɔrɔ ye colonie kɔnɔntɔnna o ye sexe ye n'i ye cɛ ou bien n'i ye muso ye colonie tanna o ye i fa tɔgɔ ye colonie tan ni kelenna o ye i ba tɔgɔ n'a a jamu ye colonie tan ni kelen o ye i ba tɔgɔ ye colonie tan ni sabanan o ye i ba jamu ye colonie tan ni naaninan o ye centre de visite i y'a kɛ visite mun an balimakɛ ye min lajɛ o ye numéro d'ordre de ye o numéro d'ordre o b'a daminɛ 1 2 3 4 i b'a ye k'a fɔ c'est pas numéro 1 kunna o la balimaw ni mɔgɔ minnu b'o fili kɔnɔ u ka bɔ o kɔnɔ i ka dépôt numéro ou ka numéro de dossier a bɛ bɛn colonne 4 de ma ni fɛn ɲɛ bɛ image la cogo min na colonne 4 de filɛ nin ye n'o ye numéro armée localité ani numéro de dossier n bɛ se k'a kɛ tan mɔgɔw k'a lajɛ colonne 4 de don colonne 4 o de y'i ka numéro de dépôt ye donc n'i y'a lajɛ numéro d'ordre fɛ i b'i tɔgɔ sɔrɔ yen a bɛ se ka bɛn i ka numéro sabula i b'i ka numéro sɔrɔ yen a bɛ se ka a bɛ bɛn i ka numéro yɛrɛ ma parce que n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu ka numéro ye 1000 ye alors que numéro d'ordre la 1 2 3 4 5 6 7 fo 1000 o ye numéro d'ordre de ye o tɛ numéro de dépôt ye numéro de dépôt o ye colonne 4 ye n'i y'an balimakɛ ka numéro de dépôt ta k'a lajɛ an bɛ taa numéro de dossier i b'a sɛbɛn ko 4 ye kati de ye m'a dɔn n'i y'a faamuya donc armée de terre o ye colonne filanan ye numéro de dossier o ye 4 ye i ka numéro de dépôt bɔ maliyɛnw k'a ye balimaw n'a y'a lajɛ a bɛ 4 sɛbɛnnen sɔrɔ yan 4 10 65 mɔgɔw k'a lajɛ 4 10 65 donc n'an taara numéro 4 na o ka taa 10 65 la an ka a fɛ maliyɛn bɛɛ k'a ye n'an taara numéro n'an taara colonne 4 na an bɛ 4 sɔrɔ 4 kɔrɔ ko minnu y'a déposé armée de terre tɔgɔ la donc kɔrɔ ni maa min ɲɛ bɛ an na colonne 4 o de ye numéro de dossier ni kati don o bɛ sɛbɛn ko 4 o abrégé o secret ye jumɛn ye K A T tiré o ka numéro de bɛ tugu o la an balimakɛ ta filɛ nin ye 4 tiré 10 65 ɔ ni mɔgɔ min donna à partir de 10 maliyɛn bɛɛ bɛ se ka don a kɔnɔ n'aw ɲɛ b'a la an filɛ nin colonne 4 kɔnɔ colonne 4 an donna 4 n'an donna 4 kɔnɔna la non an ka don 10 kɔnɔna la sabu minnu b'a daminɛ 10 la quoi i bɛ se ka taa kɔfɛ dɔɔni i yɛrɛ ka a lajɛ c'est pour que bɛɛ ka se k'a faamu que armée ko in an tɛ kulonkɛ la an bɛna yira bɛɛ la fili bɔra yɔrɔ min na fili bɔra numéro ɲini yɔrɔ de la an ye numéro de dossier de lajɛ an ka comité scientifique mɔgɔw sigira k'a ɲɛɲini parce que an ka groupe kan tenitigiw a bɛɛ de b'a la ni fɛn o fɛn kɛra an bɛ jamana in ka sigi de nɔfɛ an balimakɛ yɛrɛ de to an y'a wele ka na a yɛrɛ k'a lajɛ c'est a ye armée kanu b'a la armée tin b'a la faut pas que a ka vexer donc i ɲɛ b'a la an bɛ 10 kɔnɔ n'est-ce pas i yɛrɛ k'a lajɛ an bɛ 10 kɔnɔ an bɛ 10 kɔnɔ voilà maliyɛnw a ye continuer a ka partager voilà an bɛ 10 kɔnɔ a ye 10 bɛ duguma n'i y'a lajɛ i m'a ye i bɛna yan 10 bɛ yan a bɛ hakɛ to 10 bɛ yan voilà an filɛ 10 kɔnɔ nin balimaw an filɛ 10 kɔnɔ nin e yɛrɛ ɲɛ b'a la ne ɲɛ b'a la n'est-ce pas awa an bɛ taa an bɛ 10 an b'a daminɛ 10 60 yɔrɔ o bɛ yen 10 i yɛrɛ k'a fɔ 10 60 o bɛ yen 10 67 o bɛ yen ayi 10 61 fɔlɔ 10 61 10 62 10 63 73 très bien 10 76 voilà 10 90 voilà alors faut que c'est 10 95 donc il y a 64 10 65 tu es d'accord si il sonna voilà n balimaw a ye tɛgɛrɛ fɔ an balimakɛ n'i ye cɛya ye n'i ye fili ta ka ko kɛ ni fili bɔra ko la an ye ɲɛɲini kɛ parce que a ye jigi kɛ BMD Media an ka taa ko ɲɛɲini an y'a ko ɲɛɲini numéro ɲini yɔrɔ fili kɛr'o de la an kun ye numéro d'ordre de lajɛ donc an b'an balimakɛ fo ka waleɲuman ka kuma d'a ma hali bi i jigiya bɛ cogo di jamana in ni sɔrɔsiya kan bon yanni o cɛ funu yani o cɛ
me yafa deli ɲɛmɔgɔ bɛɛ fɛ maliyɛn bɛɛ fɛ ke m'a faamu donc faamuya fɔla n ɲɛna sisan a walawalala ka yira n na donc m'a yira ne ni n ɲɔgɔnnaw la fili min ye ne sɔrɔ bɛɛ k'i hakili to a la a ɲɔgɔnna bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ sɔrɔ parce que n ye renseignement ta mɔgɔw ye n bilasira mais u m'an bilasira ni cogo la yanni n ka se yan mais alhamdulilayi n y'a ɲɛ sɔrɔ Bumabel ye n dɛmɛ an y'a ɲɛɲini a ɲɛ sɔrɔla o tɛmɛnen kɔfɛ n bɛ se ka min fɔ transition ye an kɔni bɛ yan ne bɛ yɔrɔ min na kanu bɛ n na ne ni n ɲɔgɔnna caman anw ye fantandenw ye se t'anw ye tilela bɛ dun an dɔw ka so kɔnɔ surafana tɛ yen surafana bɛ dun don dɔw la tilela tɛ yen mais an tɛ ka don armée la ko an ka taa dumuni ɲini ka na d'an somɔgɔw ma parce que an ɲɛ bɛ gɛlɛya o gɛlɛya la Mali kɔnɔ o ye sécurité tenitigiw jama t'u bolo donc an fantandenw de wulila k'a kanu k'an ka boliboliw kɛ k'an ka dɔrɔmɛ fara ɲɔgɔn kan ni dépôt in depuis ne bɛ yen ko n bangela Mali kɔnɔ ma deli ka dépôt in ɲɔgɔnna ye jama min bɔra c'est vrai bon n'a fɔra jama bɔra papier bɛɛ gɛlɛyala karante o fɛn bɛɛ pili yɛrɛ la mais malgré tout ça an y'an ka effort kɛ k'a ɲini k'a sɔrɔ an n'an ka fantandenya donc ne bɛ min fɔ autoritéw ɲɛna u nana hɛrɛ nana mais u k'a lajɛ u k'u kɔfilɛ fantandenw na parce que bi ta cayala trop u ka sabali u ka dɔ ta an na n'Ala sɔnna u ka dɔ ta an na a kɛkun tɛ ko sɔrɔ min bɛ n'a y'u diya u kana an sara yɛrɛ mais an kɔni b'a dɔn Mali dugukolo jukɔrɔ ne an ye Mali minɛ an bolo fila la n'Ala sɔnna ma maliyɛn den bɛɛ b'a fɔ alhamdulilayi aventure tɛ y'an na bilen n'Ala sɔnna donc an mako bɛ tennin na kɛrɛnkɛrɛnnenya ne mako b'a la bi walayi fo n bɛ si ko a la inchallah merci beaucoup voilà n balimaw an b'an ka yafa da an balimakɛ ta kan ka yafa deli Mali ɲɛmɔgɔw fɛ ka yafa deli Mali autorité fɛ an balimakɛ fɛn diyara ye de donc an bɛ se k'a fɔ ɲ'a ma i ka film fɛn k'a la an bɛ se k'a fɔ Ala y'a kɛ a y'a ɲini cogo min na et puis mɔgɔ dɔw y'a bilasira an b'an damasiyɛn k'o fɔ tenitigi yɛrɛ dɔw de y'a bilasira ɲini cogoya la donc olu y'a yira k'a fɔ ɲinini bɛ kɛ tan donc o kelen k'a fɔ ko ɲinini bɛ kɛ cogo min na parce que yɔrɔ ni tenitigi yɛrɛ dalen ye ɲinini cogoya la n'i bilala fili min kɔrɔ ale yɛrɛ b'a bila la donc k'a fɔ bɛɛ tun bɛ o fili de kɔnɔ a y'a ye an mɔgɔ ɲɛ b'a an na nin wagati la n'a bɛ ɲinini kɛ kɔlɔni fɔlɔ o ye numéro d'ordre ye kɔlɔni filanan o ye i bɛ ka taa kɛ o ye armée sɛbɛnnen dɔ la ni armée de terre don armée de l'air don génie don ça dépend armée ka bolofara min don i b'a ye k'a fɔ kɔlɔni sabanan n t'a dɔn o bɛna kɛ jumɛn ye a b'a lajɛ kɔlɔni sabanan voilà kɔlɔni sabanan o ye localité c'est vrai i ye dossier déposé yɔrɔ min na ala y'a kɛ ale y'a ta kɛ Kati ye Kati abrégé don ni 4D kɔlɔni naaninan o de ye numéro de dossier donc n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ minnu b'a fili kɔnɔ an b'a ɲini u ka bɔ a fili kɔnɔ kɔlɔni naaninan de don n'a ye fiche da aw ɲɛma a b'a compter daminɛ aw gosi fɛ kelen fila saba naani parce que mɔgɔw ka kalan faamu tɛ kelen ye mɔgɔw ka kalan cogoya tɛ kelen ye donc n balimakɛ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn i ka courage la hali bi to jamana in kɔ i ka to armée kɔ anw tɛ maa si nɛgɛ ka da transition na tila k'o ka min nɛgɛ wa ni tiɲɛ b'i bolo yɔrɔ min na walahi an tɛ da mɔgɔ kɔ kan an tɛ da faama kɔ ko ko an b'a ɲɛɲini depuis n'an fɔra ɲɔgɔn na kunun an y'an ka commission mɔgɔw bila baara la u y'a ɲɛɲini fɛn mɔgɔ sugu bɛɛ b'an ka commission kɔnɔ u y'a ɲɛɲini u nana n'a ye ka na ɲɛfɔ an ye mais ni Ala sɔnna ma i ni nafi min kan n'o ye sɔrɔsiya i b'a sɔrɔ i b'a sɔrɔ walahi da asimina i ka da fɛn na ni n'a ka kan min kali i b'a sɔrɔ fonction publique filɛ nin fantandenw passera u taw bɔrɔ dɔn mɔgɔw kɛra magistrat ye mɔgɔw kɛra fɛnbaw ye bilahi talahi u t'u fa ten u ba ten u ka mɔgɔ si tɛ ne an b'a fɔ a ka da jamana na an t'aw nɛgɛ wa an dayɛlɛnnen don i ye an b'i ka bila la donc an b'a ɲini i k'i sigi ka an kɔnɔ an bɛna tɛmɛ ni émission tɔ ye kana taa dɛ vraiment maliyɛnw a ye continuer ka vidéo partager an b'an balimakɛ fo kosɛbɛ an b'a fo kosɛbɛ ni de ye adamadenya ye quoi n'i sera anw ma n'an y'i ka kɛlɛ k'i ye n'an ye fili ye yɔrɔ min na an bɛna ɲɛfɔ hali bi chef d'état major n'a ka jamakulu an bɛ yafa deli aw fɛ commission mɔgɔw an bɛ yafa deli aw fɛ effectivement fili yɛrɛ ɲini cogo la fili yɛrɛ ɲini cogo la an y'a ɲini an y'a faamuya fɛn tɛ yen donc an bɛ tɛmɛ ni Musa baara b'aw bolo an bɛ tɛmɛ n'an ka ɲininkali tɔw ye quoi. Yawe an bɛ tɛmɛ ni ɲininkali ye ɲininkali fɔlɔ n'an ko tɛ e bolo. Ok, aya an b'a ɲini an kanubagaw fɛ a ye dɔ fara partage kan kosɛbɛ kosɛbɛ an bɛ tɛmɛ ni an ka émission ye
Ok, vous, ami, faut que vous ayez non, et vous allez mettre les gars. Eh, quand faut, semaine terminée, qu'on a famille, Turquie, puis arme, chamandi, malima. Cérémonie est la Canada, famille, en a certains présents. Nous, on a mal dit, alors, il faut attraper la ministre de la sécurité là. Et vous, il faut que vous ayez son mailing malima. Ani, tu sais, fait le bien Mali la moro, anti-morochine à Dafoula. Wallahi. Ni Mali mania transition clé la ne te Mali nya to la 100 ans ko fait. Ça n'ala ma Mali nya asimi mbolo. A blaba bla o kuna ka fo ko amanya ankling le shibo. Folo. Marfa chilim koro ge dugumune guerre ke na ko Bosnie na nyogonaw. Ina fo Afghanistan, ina fo Syrie, marfa mune guerre ke na defectuera kum tata folo ko ifira anga armée ma. Anga jamana nyemgo no son excellence colonel Assimi Goïta ani anga ministre de la sécurité intérieure no général Daoud olu de tigadi ñogo manke kata société turque dobe amba fo ma ko kanik ni marfaye abe marfa type begla ni marfaye ne la précision an ñogon té dien pistolet auto dien arme individuelle be wa ou ko arme ñogoti bi namanya sapeur militarisé ka policier militarisé i kan ka minɛ de d'u ma minɛ min n'u bɛ se ka jugu kɛlɛ n'a ye wallahi a bɛ ka kɛlɛ in kɛ min ye kɛlɛ in tɛ ko kan kɛlɛ kɛbaga yɔrɔ kɛlɛ in bɛ kɛ Mali de kɔnɔ yan a bɛ ka taa terroriste ɲini yɔrɔ yɔrɔ terroriste bɛ Mali de kɔnɔ yan donc fo ka cɛdenw na bɛn de o de y'a kɛ Kani ka marque min bɛ yen n'an b'a fɔ o ma ko Kizeki donc maintenant o marque type ɲɛnama in ale de tun b'an bolo. N'i y'a ci balle kelen chaque minute avec 60 coups de dima. Donc nous croyons les jeunes sous-officiers qui sont sur le terrain, les sergents-chefs qui peuvent être les chefs de section. Mounou Kanga, éléments dirigés terrain sans faire, armes lourdes de Bradoum. Sans compter les PM, les pistolets mitrailleuses. Donc maintenant, PM Nyanama Mounou Kaniki Kanga Beda Ama. On veut armer, on veut équiper chaque commissariat, chaque unité d'intervention. Que ce soit les forces spéciales, à quel souci, au million de nana, ani ni sauté ni nyonche, donc où y a une contrat de Sina, ben qu'à fort, anga général Daoud, allez donc ma baranyamani, et kera, qu'à tire la dièque à la dièque, effectivement, marfa une pression kain, à tire kain, et puis marfa une avantagé mouillé, en mettant au dos, là, il t'a sur pour dire que marfa manado, jila na boreta sur pression, teke armna. Ni arme une pleine na y jad donna un frigo qu'on est kida. Ah, mais type non. Non. Kelembe, il va être fort. Amba fuma côté et circuit 1. Allez arme PA de do. Il me dit PA chama 7 coups. Do 12 coups. Mais ni PA y 18 coups, do 20 coups. Aka telu aka pression kay. A valeur balistique ni ati aka portée utile 1500 mètres, 1 km et demi avec sibulu ta kono. Aba fa. O y'a PA. A PA mun a pistolet métragé. Il va ka fo ale ka fali ale cadence flaba la. Na i jeba bla modara falla. O ye ni be fe ka ala bombre tete de papa. Ni be fe ka bla. Ani ni be fe ka bla coup par coup la. Kum et sur le suite. Automatiquement il va le faire ka bla. Ale cartouche kelen 300 balles de ba kono. Marfa avantage o di quoi, c'est venir sur la kebe kelela. Faut ou venir tentigi be kelela. Na be ka tirke. Il faut pas que chaque fois à qui joue à pourquoi balle banaka qui doit charger de faire quoi. À moins tentigi parce que elle a perdu. Et parce que Sibulu Mumbo a perdu. Donc Marfa une avantage mi à cartouche il va ka balle chama de ba kono. Donc puis les éléments de force de sécurité vraiment en anneau de Kama. Si ça a débarrassé de Marfa Koroban, franchement, on est ministre du Founi, ka Fouka, Walmondon, ni armes croix nous franchement, entreprise Turquie, ne Kaniki, ne madame Miri Mogo Bako Maliba isolé, ne be yele ma pas. Dugo be ko armand ba bolopi. Malina abiga contrat kepi. Amika Tchèw, c'est bon, on veut surarmer même les éléments. Il faut que le commissariat Killing a une intervention à la renforcement. Un commissariat du quartier. Sécurité au début, sécurité quand on a damé l'échelon de là, au bas même de l'échelon. N'a pas de sécurité, sans la sécurité est doux, des fantômes ne can't sécuriser. Donc il faut que le commissariat soit capable maintenant d'intervenir. Il y a un renforcement.
o minɛnw de bɛ ka ɲini ta donc franchement an bɛ autorité fo k'a waleɲuman dɔn an b'a fɔ a ye ko nin contrat de signé na Maliki Diaw tun bɛ yen fait le silencieux Fadel Maouz ale yɛrɛ de ti fɔlɔw di donc a y'a kɛ arme mun na o ye 12,7 ye 17 ye ah non fara bon fanga arme in filɛ nin ye i b'a kalama ko ni min farati n'i b'a ci est ce que b'a kalama ni min i jɔ i sen pointé a b'i sama k'i bɔ k'i bin awɔ kana taga o la dɛ est ce que o t'i yɛlɛ mobili sanfɛ non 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 nin tɛ yɛlɛ mobili sanfɛ nin bɛ sigi de n'i b'ale ci c'est que i b'a kalama o de y'a to surasiga ni dumuni ka kan mɔgɔw bolo ko dumuni ye sɛ ni pomme de terre non o ye fantan dumuni de on n'a pas besoin des aliments gras n'i bɛ nin ci ni i sigilen tɛ a ɲɛ ni marita ni ye arme min ta nin ye ou bien soit i bɛ ka t'i bolo jɛ e ma ye Maliki Diaw bɛ ka ci waati min na ci sans que Maliki Diaw sigilen yɛrɛ yɛrɛ de don fo Maliki Diaw bolo ka taa arme nɔfɛ donc vraiment k'a fɔ CNT président ɲɛna k'a félicitation k'a fɔ aw bɛɛ ɲɛna a ye tɛmɛ ni kuma ye hali bi. ayiwa Bobo an bɛ tɛmɛ ni ɲininkali ye an bɛ taga an y'a ye k'a fɔ kunun tun ye an ka bateau Tombouctou bateau in ale kɛlen ka ɲagata sɔrɔ o tun y'a anniversaire ye i bɛ se ka jumɛn fɔ a san kelen i bɛ se ka jumɛn fɔ bateau in attaque kan ni bilasira jumɛn b'i bolo. an bɛ tasibila kɛ bateau in san kelen kun ye kunun ye civil caman tora la. Vraiment an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ minnu ni tora la ala ka hinɛ u la ala ka yafu Musa n'i ko k'i bɛ segin kuma in kan i bɛ kasi muso n'a den jenina survivant kelen min bɔra la o kɛra den min ye kalo 3 90 mois 90 jours ale de balo la i b'a kalama ko fɛn bɛɛ jenina ka taa pan ale den fitinin de kunna denyɛrɛnin kalo 3 o balo la mais ala y'a kɛ ba ni tora la ale kɔnɔna la ne ye Mali sɔrɔsiw dɔw sɔrɔla minnu ɲɛnama minnu y'a sɛbɛn rapport kɔnɔ dɔw ye denw sauver k'u ka sa u bɛ ka bali ta bali b'u bolo den b'u kɔ la den san 4 san 5 u bɛ k'a ta k'a labɔ kɛnɛma o wagati kelen de terroriste ninnu filɛ ka obi filanan fɛnɛ fili o obi filanan nana bɛn carburant bɛ yɔrɔ min na ni tasuma balaw wulila ɲɛ b'ala i tɛ sɔrɔsi ka cɛya dɔn fini bilala kɛnɛ dɔ kan officier les rescapés là les survivants minnu balola olu dɔw ka fɔ la ko dɔw tora la dɔw tora u bɛ ka denw de da u kɔ la ni musow ka muso bakɔrɔw ta k'a da u kɔ la u b'u ta k'u labɔ mais bali b'u yɛrɛ la c'est pour cela quand colonel Assimi Goïta a dit ko ka service militaire réinséré mɔgɔw b'a miiri ko wɛrɛ don wari la tiɲɛ tɛ quoi maliyɛn bɛɛ kan ka formation militaire kɛ bɛɛ service minimum militaire a kan ka réinstaurer de quoi parce que n'a y'a sɔrɔ population yɛrɛ bɛ ka arme na population kelen bɛ ka formation militaire de base dɔ b'a la a bɛ ɲɔgɔn sécuriser quoi Farabugu ni mɔgɔ ma hakili bɛ Farabugu attaque la est-ce que b'a kalama an mago jɔra avion na France ma sɔn ka avion di hélico 2 de tun bɛ Farabugu attaque la o hélico 2 fɛnɛ i b'a dɔn ko bɛ se ka mɔgɔ joli ta a renfort tun kan ka taa 70 personnes an ma se k'o sɔrɔ hélico tun bɛ ka mɔgɔw ta 5 6 tubabuw y'anw faga diɲɛlatigɛ la o y'a sɔrɔ on est sous les pieds u taara ka taa dynamite dɔ beru kan kɔrɔ k'o sauter Farabugu kurani commando terroriste ye yen minɛ an ka force sociale élément jiginna cogo min na o don ni Assimi y'i kani avion n'a bɛ san cogo min na a bɛ san ten hélico tun bɛ ka mɔgɔw ta goutte à goutte blessé minnu tun bɛ yen i b'a bi kunna sɔrɔsi minnu tun bɛ yen ni bali b'u sen na dugumɔgɔw bɛ furakɛli la tuma min na ni dɔgɔtɔrɔ b'u k'u furakɛ sɔrɔsikɛ ye arme ta ko dɔgɔtɔrɔkɛ ka mɔgɔw furakɛ kɔnɔna la ale ni arme y'i sigida la ni saya nana saya k'ale fɔlɔ sɔrɔ a ka marifa minɛ b'a bolo sabu ale b'a yɛrɛ faga ka terroriste faga n'a ko ko médecin formelen de don ko médecin ninnu ye formation militaire kɛ o de to service militaire filɛ nin ka a wajibiya fonctionnaire kan nafaba de b'a la terroriste bɛ taa n ka école so dɔw minɛ u bɛ école maître minɛ k'u faga ala ka hinɛ école maître 2 min fatura o don mais n'a y'a sɔrɔ formation militaire b'u la ils peuvent se défendre avant l'arrivée des renforts c'est vrai ni Assimi kumara a ye Assimi lamɛn ni hakili ye ni Assimi kumara a kana Assimi lamɛn ni dusu ye dɛ a ye Assimi lamɛn ni hakili ye a bɛ fɛn fɛn fɔ si on parvient à militariser notre population propre population o de b'an dɛmɛ ka kɛlɛ kɛ ka s'a dan franchement bateau ka san 1 anniversaire kɛra mais min y'a diya ne ye a y'a sɔrɔ an ye Kidali minɛ k'a don an sagoya la k'a k'an ta ye o de kɛra sababu ye su ninnu ma kɛ k'a fɔ k'u bɔnɛla fu la quoi
parce que là où que la min kama ni be ko kana arlanti kana dissuader angana parce que asro amé reconquête de là on partait maintenant vers le Grand Nord donc il sera d'abord bamba flene bamba zone stratégique de ni bamba mais ne be yele ni yele ne be fare droite fait ka yele ngata donc il be kidal ta forcément ité toute la fragata le be kidal mi mais avec un jouer quand on a retardé parce que nous bâton gauche en mettant renfort bétail donc bamba caminer donc c'est une zone très stratégique mais on a pu quand même surmonter et puis bravo à Sangelen d'Afaramé donc alibi à la kahine mamou nintorala à la koudaro sumaya ça n'a pas boy amaye ka fo ay Sangelen from jusqu'à présent avant communauté internationale ka élection akoka yala abi so bla nan yo atanga au jibe communauté internationale ga se katanya quoi ne be fanga communauté internationale bon akoma na ko so ko communauté internationale ko mali conseiller hundo abolo mali kele kutin soro même communauté internationale s'entend ça va de kanya mu résultat soro John ko muga terusu armée John ko muga moyen terusu ma John me terusu takata baldu ma ko kono o communauté internationale kele indi donc la communauté internationale s'en fout du Mali oda to malien ay ka ore quoi na mu aw jibe communauté internationale ka félicitations ni motion de condamnation ne ka auto soro fo ga jinwi ama ni befe ka fo bo ala ka hine sunu na ala ku daro sume ala ka yemu so manu yayi aya yowe bon nebe bi la banque mi ke oye anya ka fo anka président kon tara ko fe tara chini mo chaman kon ni misa ni so jallo na ka tagali na ka siglie mais mado be no no fana bela ka boka ala bushi no ka fo ko président tara yala di la ka se kana e bi se ka dino fo ko président ka tagali la anu o mo gon mo le président na gauche ko président tara ko ki pam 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 ne a fo be mo maléonté ben kala alala Malia te dore ko Malia e fen fladi Malien jili ani Malien papier billahi no do korbar buga Mali torobe wa korbar jala kike ne a fo be ya korbar papier be mo bulu mo ma boka kuma ibu fen be fo yu ka Alassane de la kia parce que nous ok Alassane risque maintenant ka papier mi là donc munu ko président tara ay dugu jumen jena tigala dugu munu seraka ou yere bo colonisation kono Vietnam était colonisé par la France il est des Vietnamiens deme dugu be jien kono kay yere bo joyan dula il est ni chinois de deme wa sigata la Mali be bo joyan dula parce que il est ni chinois de Mali deme jien serana atimi ngan tagalinye jien jorola atimi ngan tagalinye donc quand on ama ko fait min dire ko futa la fuwala de chine penchon chine fudama fudira chine milliard mugan fladi milliard mugan intérêt to milliard fla kan ko an sinisiri munun kara anga mamune de kun soro ji e cheni do munun ka inondation munun kara les sinisiri la chine milliard fladi ko golu deme chine milliard bi sabani sabadi ko ka RN 27 bara damine ke 100 ko ka ala tulia 100 sera ni nganga daka te makata kuluru shine institution daka entreprise bema mo ni Mali be je ka fina ni Mali ma wardi man na warta shin ka sugon ni Mali ni jera ni Mali kanga war avancer chinois entreprise mima abi kuna l'état est le garant l'état chinois est le garant de l'état malien di jamais vie asimi nga singata chine tubu way ameta chine muna muno kunya fo malien yo ko famia asimi tagali minke o forum de ne fo kake o fo kake mun fleni ala yake chine ya ira kani Mali chekra partenaire stratégique maintenant no kera Mali de bala je ani chine amba damina domaine jumena donc il y aura une visite d'état asimi doit repartir ne o de fo kuma damina la wala ne ya farani mbaga bema ni ko ngo asimi ngo somme yere forum yere ngo na ko asoro c'était pas une édition de édition be ke saunsa ngo son forum yere d'abord asimi do ne kama mo chama ngo ni makone manana kan folay bi abe togodi le président chinois a dit à Assimi de repasser quoi asimi nga senga tatu o ta siga kuma sécurité et défense à madame de lawa à madame de santé de lawa à madame de énergie de lawa à madame de infrastructure de lawa à madame de développement humain amba damna agriculture de lawa asimi yere ni chini président meta siga kuma ou be domaine forum ta fono be injecter la
Il y avait Kodombo Mangana. Chine 50 milliards d'Afrique Bema. Ou yo la ben yonche. C'est pas tous les pays africains qui sont éligibles à cette offre-là. Mali mo gote ni 50 milliards là. Mali ni Chine mina minge. An mo go là. 50 milliards mo blaga be di 100 ba kono. O e beta di ou. An Chine tien an mo go là. An me mi fo asimi nyana dron. Aki di la corruption qu'elle là. Nyasimba ango kumame bi fengele mesika Mali 5 ko fe o yu keleli Malien la fait l'intérêt amam profiter ka président na Malien la fait l'intérêt quand to fanga la ibeka ka wakati flimia an soro ango nga asimila di o fli kana soro quand to fanga la munu kumbe fanga kerefe nu kanga yeleni kuna fole kata di ibeka ma abe kunyen galontige abe ashima tienfo tous les rapports étaient erronés. Préfet du maintenant des faux usage de faux. Demande à Haminu Toro ou va faire la citra tali. Wallahi, fengre mbe fanga je. Oye fanga mamu kanga kuna foli jeli ni fanga nyemogoma. Nolu ye fanga kuna foli dugo jamana nyemogola iba kala makite bo foi kalama. Donc asiminga visiter inopino ke yoro la. Asiminga balka chu kata dodorso la. Asiminga balka chu kata tribunalu la. Asiminga balka chu kata yoro la kata ko la je. Fengre mbese ka Mali segin ko fe ka Mali bon dynamique comme bi o de ne parce que me kuma fo malien ben on me transition fait mais on va blasera ne be sinsin ni kuma nga touré me sinsin dongo do yuru de be dugu alaki wallahi billahi il y a des cadres maliens qui ne sont pas prêts à changer Mali nyemo bi ou mala beli la makama Mali nyemo bi o be tono la o donné do oro to buga réforme sou be pour ka sini jamana donc oro ja nyona et réforme ga kede médias sociaux des journalistes ou des nini tout ça c'est pour bâillonner le peuple au sait que la durée et le délai de la transition appartiennent au peuple c'est pas Assimi qui peut déterminer un délai jamana de on la fière des transitions délai oro munu sigere me transition la horoma la nous be Assimi kera fait kuma ba e fola ou be mo tonyo la ou ko tonyo li dabla nous be fait fananga me ko tonyo li dabla ou quoi ton nom d'abla ton nom li jamana ma ou quoi présent quoi réforme de ma présent blasera bibi na Mali mo go réforme criminelle djien kono bi ça c'est la réforme de la justice. La justice est réformée Mali mo go bi ndron de la bi parce que Mali justice qui est le symbole de la plainte une justice maintenant alors que mo go une justice de liberté mais oui Mali qui est plainte liberté Mali est justice symbole qui la plainte non Mali on dit no fait chamano dugulo problème bi ara madon ko hake obi droit de travail ni tra bi malien de mbira genga bo barala ou ko buga hake ni o de kacha Moussa ne de ba kuma nyefina ne yalala ni de be ni befo je suis en contact avec le peuple ne be jamana de kuma da ne be jamana de mangame munum be il se fait que lu dari me de be a photo wala ay tala de mo buga licencier to gomina ça ne va pas il be barala il te saranya ma so de buga gentou il dit si peut yo là donc jugement sans flabi l'entreprise ne les a versé 1 euro moi m'a versé donc en ce cas jamana jona ma corruption kele il est temps que Assimi réforme que justice ka akason na meta kaso la ka angata kaso la ka na bla don sera bibla kaso ma abi kuna kaso te kaburu donye fente kaso e jogo blanc orodi na nga songa nyon critiquer aujourd'hui les Maliens veulent dénoncer certaines pratiques Maliens mo go be ka fait no dénoncer bagabali ka boire la fin ko boire pas tout Malien ko kuma ou ka to réalité do be alibi wallahi ou ka donc faut ko Mali be guerre de kono le Mali est à 2 pas de l'intervention des occidentaux be fait ka ankel à 2 pas déjà au misale non amo o kibara kalamo ou be rion no ba minke am be kan ka Assimi kerefe ka ke Mali kerefe no batila maintenant faut do ti a miriere ka fo Mali be de kono fengele monsieur parce que bibi na chinois o irisu o Mali ni Mali ya ka corruption kele ka nyima Mali be se kata ali ka chini son demain o Mali kume demain ke chini Mali kume demain ke Libye Mali di Algérie demain ka gagner pendant ce soro le Mali n'est pas un Mali d'aujourd'hui c'est un Mali d'hier Mali est dugu munu de Mali le ba fo bi ku ba partenaire kele ka Mali invité kata Mali la sigi mu ya sa ama yurujurugu na yuru kele on n'a pas besoin d'aide de quelqu'un wari mbe tunu Mali kono aka boni nunu nga deme aka boni to buka deme aka boni risu deme aka boni singa deme shintina sa anyu irisit na sa anyu Malien devait sans Mali donc quand on change de partenaire il faut qu'on change de comportement
an tɛ ka fɛn bɛɛ ta k'a da diɲɛ mɔgɔ kun an k'an yɛrɛ jalaki défaut b'an yɛrɛ la défaut b'an ka cadre dɔw la an ka cadre dɔw bolo n'i ye dɔw ɲininka ko Mali bɛ to deli de la ou bien Mali bɛ to walikɛla la Assimi y'a fɔ ani Malien ka rencontre la Chine a ko k'an ka bila an kunna kɛlɛ ni dɔw bɛ sa a bɛ kɛ dɔw bɛ bana a bɛ kɛ wa dɔw bolo bɛ ban a bɛ kɛ Assimi y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ donc o kun tɛ dɔwɛrɛ foyi ye n'a bɛ mɔgɔ min kunna ko mɔgɔ de ta Mali kɛlɛ kɛ i bɛ fu de la minnu bɛ yan ka mɔgɔw tɔɲɔ a kuma tɛ se ka fɔ u k'a bila u kunna ko don dɔ n'an m'an farati tɔɲɔ la Ala b'an bɛɛ tɔɲɔ don dɔ ne bɛ ka kuma minnu ma je veux que ministre de la justice yɛrɛ ka ne wele kuma dɔ bɛ mun kɔnɔ k'a f'a ye wallahi Ala a fɛn bɛɛ ni Ala n'a ka cɛ ne bɛ fɛ ka kuma ministre de la justice yɛrɛ de fɛ Kasoge fɛ wallahi kumaw de bɛ n kɔnɔ k'a f'a ye wallahi fo bolo ka jɔ mɔgɔ dɔw la n'u bɛ min kɛ u k'o kɛ siɲɛ kelen sa an ka yɛrɛ sɔrɔ on ne peut pas que mɔgɔw b'a la ka sa wagati min na an bɛ kɛlɛ wagati min na a bɛ dɔw kunna ko Mali ye opportunité de ko nin gɛlɛya ye opportunité de ne moi je ne vais parler avec personne sauf le ministre de la justice non j'en ai assez dénoncé an y'a fɔ k'a fɔ mais ça ne change pas. Moi, je sais que l'information n'est pas bien remontée et je vais parler qu'avec les derniers décideurs. Ou bien, Assimi Ramona, on n'est pas ça pour le badala, on n'est pas comment y faire. Parce que quand on a Mali, on a clé fly now. On va quoi une doka, on va quoi une gland tout le baby, il baby est à ta coïna. N'est pas quoi une do. Wallah, Allah n'est pas quoi une do. N'est pas quoi une do. Wari yele no oro dola ani sanu. Ou tout quoi une chien travaux qu'elle n'a pas quoi une chien do. Moi, je vais parler qu'au président, avec le président seulement. Anya Fomo Moyaman Loyala. Wari Mougoudier, qui peut financer la guerre. Avec la guerre financière Mali pendant à peu près 3 mois. C'est là, Wari Ira. Wari Bega gérer tout le là. Wari Ira Boron Koni Fenko entre Niasron. Neboula Manga Jamana fait. On doit dénoncer des actes. Et au retour, on doit avoir des informations. Et aucune dénonciation ne doit servir comme opportunité à aucun cadre maintenant pour quand même s'arrêter d'autres profils. Ça, on n'est pas d'accord. Et moi, je vais réellement écrire le président pour que quand il y a la justice, il faut que nous nous fait. Parce que nous avons fait du faut de Malite. On flâne, on va demander de mettre Tireka, on va de bala, on se rabat du bête on s'est moché doula. Taro fouille on a béni Malite. On a un chien à la nitière de Kamaka Mali deme. Now you me, now my phone, on avait Kasola déjà. Parce que mes doubles bêtes, il a certains moché doula. À cela, mon face sur la transition de notre fait. Son enfant, nous voyons ça pour la mettre doubela, mais il a avion en Sakola, doumi jameta. Mais biyoro bête granela. Embargo tenga men sera se mo wadula Mali de yake do ne kan de men Mali kanya ni Mali de ni Mali tiena o koloro folo be ne kan donc Mali injustice ni corruption ni sera Mali tie Mali bi se ka tie ni corruption dorandi donc ne ine mineo o ye tie di ine blawo o ye tie di moi je pense que présent ka et cadre do dajibne en toi n'était kuma mo chiffre tout parce que ne dara mo la ne ma satisfait ne da foite mami ko ngata kuma ni foy wallahi Allah da foite ne ma dal ngata kuma ni foy kuma ni gino na jebe ne te ko a je fe ka fo kuma ni chite ne de na ni kuma ni ne be fɛn caman dɔn Mali ko la dɛ ne de nana ni kuma in ye ka bɔ ko in kalama duguma ka na n'a ye bi minnu bɛ ka nafa sɔrɔ ko in na u k'a bila u kunna an ne bɛ taa n'u ye cour africaine des droits de l'homme de la n bɛ taa n'u ye a bɛɛ n'ala cɛ jɔyɔrɔ ko t'a la walahi ala si le président ne m'écoute pas n bɛ taa ni ko ye yɔrɔ la a ma sigi yɔrɔ min na parce que ça c'est la haute trahison contre l'État ni wari ko da an bɛ se ka wari ɲini an ka entreprise binna an ka fɛn bɛɛ b'a la ka tiɲɛ jamana min kama i bɛ taa jamana dɔ bɛ ka jamana lebu ta ka baara kɛ n'o ye ne bɛ kuma mɔgɔ fila le ministre de la justice et le président je ne vais parler avec personne donc ne kɔni hali ne bɛ sa kuluba dala la président kɔnɔ la ne bɛ kuma in ɲɛfɔ voilà donc vraiment an bɛ en profiter k'o kuma fɔ n'ala sɔnna ma n'a sɔrɔ ɲininkali banna. ɲininkali dɔw bɛ ne bolo an ka alimami ka fɔ kan. k'a fɔ nin waati in na an balimakɛ an ka adamadenya ka video dɔ bɛ ka yɛrɛ sɔrɔ bɔlɔlɔsira kan a bɛ ka kuma ni jɛntigiya kɛwale dɔw ye ani an balimakɛ min fana fatura kɔsa in na u ka kumakan dɔw b'a ko la Buma bɛ conseil kan dɔ b'i bolo k'a ɲɛsin an balimakɛ ma sabula a bɔra degun na a ma mɛn. an balimakɛ jɔn. Banduko imam Banduko jɔn Banduko jɔn k'a fɔ Traoré an y'a ye k'a fɔ a bɔra nin wagati la ka se ka kuma
muso minnu bɛ fini don ka teni ta a bɔra ka lagosi dɔ lase u ma ka taa ka wajulu dɔ sen fɛ i ye fɛn lamɛn i bɛ se ka jumɛn fɔ Banjugu ka nin sortie in kan. Voilà, n'a pas comment qu'on a fait Allemagne quoi. Ah non, je vous interdis au Théo. Non non non. Imam te. Ate n'a bɛ misiri kɔnɔ. Ayi, même misiri kɔnɔ an ye Allemagne. Kabiri ani muso in musokɔrɔba den ka misiri ko mankan kɛra la ni a bɔra Allemagne la Imam te. A bɛ kuma dɔ fɔ a bɛ lagosi lase Allemagne ma. Anw bɛ taa misiri la. An bɛ taa kutubaw lamɛn. An bɛ kutuba minnu lamɛn a tɛ hɛn don an dusukun na mɔgɔ si contre la. A kana fɔ ko Imam Banjugu a y'a fɔ ko Banjugu n'aw sera a y'a fɔ ko Baw ou bien Banjuguba a tɔgɔ de ye Imam tɛ a bɛ ka kuma min fɔ mission wɛrɛ de b'a bolo Banjugu ko ko mɔgɔ ni kafiri kana jɛ a ko ten Ala min ye diɲɛ dan Ala ye kafiri bonya k'a bila ka diɲɛ laban don kɔnɔ a b'a ka saya bila ka kafiri kɔnɔ o ye Ala min ye diɲɛ dan o kɛra yan Banjugu bɛ kuma Facebook mun kan ni kafiri ka fɛ kafiri ta tɛ yan Banjugu bɛ ka kuma Facebook mun kan ni Banjugu kumakan bɛ ka taa Banjugu a y'a fɔ Banjugu ko tɛ kafiriw ka fɛn dilannen yan donc depuis o yɔrɔ la i kan k'a dɔn ko Banjugu ka kuma bɛ taabolo wɛrɛ de la Banjugu ka kuma laɲini fɛn 2 3 kɔsa in na a bɛ san 1 bɔ bi Mali faamaw b'u féliciter Mali faamaw ye mɔgɔ caman minɛ o kumara depuis Coran fait kana camancɛ bolo kan non mais ka mun ye fina Mali c'est des renseignements qui la barre là ça aujourd'hui il y a beaucoup de terroristes qui ont donné si terroristes dɔw y'a yira ka fara k'olu ka marifa bila on les a dit maintenant de ne pas laisser abandonner les armes parce que tôt ou tard u bɛ se basa u ye fɛn caman fɔ ko an tɛna an da dɔ la o ye kelen ye dɔw mago bɛ Mali ka ɲagami an tɔ tora yɔrɔ min ma Teza Watène ni Teza Watène minɛla don o don Guinée bɛ poyi c'est que fɛn caman bɛ a t'a kun dɔn o de to ne b'a ɲini maliyɛnw fɛ k'u tɛgɛ da u dusu la ka foli bila Mali alimamiw ye alimami ko a kana alimamiw mele nin ko la ka foli bila Mali karamɔgɔw ye parce que lui il veut Banjugu bɛ fɛ ka bɛɛ de dalakɔrɔbɔ ka dɔw bila ka soit a bɛ diinɛ kɛlɛ kɛ ou bien a bɛ ko dɔ kɛ min b'a la taa kaso la wallahi ni procureur Kolobɛni la kana jɛ Banjugu bila ka taa kaso la n'a n'a b'a bila ka taa kaso la kana bila ka taa kaso n b'a la an yɛrɛ ko est-ce que musow tɛna sɔn ka en criminologie n bɛ kuma kelen f'i ɲɛna mɔgɔ mago bɛ kaso la kana bila ka taa kaso la ou bien n'i b'a bila ka taa kaso la a bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min na kana taa n'a ye n'a ma ɲa k'u bɛ ko kɛ u k'a lajɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen ka se n'olu yɔrɔ la olu mɔgɔw tɛ ɲɔgɔn ye yɔrɔ min kuma bɛ ka fɔ min ye c'est pour aller en prison mun de bɛ yen kɔsa in na France ma bɔ ka anw jalakiya ko anw ni État islamique ye contrat kɛ ko ka des terroristes k'olu y'o minɛ k'o di Mali ma 2014 k'an y'o bila kɔsa in na c'est pas vrai et les terroristes là an b'u dɔn u bɛ ka contact ɲini k'a fɔ ko ka mɔgɔ dɔw de ɲini pour ka taa attaquer ka t'u labɔ n'aw bɛ sɔrɔsiw fɔ a ye sɔrɔsiw fɔ dɛ bilayi les 2 plus grands terroristes là ils ont parlé Francis Bado ça les incrimine kɔsa in na on a arrêté des officiers ivoiriens u kumara au Grand Nord dɔw ko Jagaja ko ni ninnu tɛ mais an ye mɔgɔ dɔw minɛ Teza Watène attaqué la u ye fɛn fɔ an ye min faamu ils nous ont dit comment ils ont été recrutés u ye mɔgɔw tɔgɔ fɔ an ye u ni mɔgɔ min kan ka baara kɛ donc an ye ko dɔw bila minɛn dɔw kɔnɔ aw kana mɔgɔ min bɛ fɛ ka taa kaso la ka na hali n'i b'a bila ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ min tɛ a bɛ fɛ ka taa yɔrɔ min na kana taa n'a ye aujourd'hui c'est quelqu'un a bɛ ka a ye bɛɛ hali su a m'a to olu la a bɛ ka taa baga suw ma mɔgɔ min ɲɛnama i ma se k'a latubi o sara e tɛ Ala ye i ma nin don a la i t'a to a n'a ka Ala cɛ i bɔr'o la i nana sɔrɔsi musow la sɔrɔsi muso joli sara n bɛ tasibila kɛ an balimamuso ye nin yɔrɔ la a ni binna kɛlɛkɛyɔrɔ la o ye muso jasilen de sɔrɔsi muso bɛ se ka kɛ muso jasilen mɔgɔ min bɛ arme minɛ ka si mɔgɔ min ni bɛ bin kɛlɛkɛyɔrɔ ale bɛ wajulu kɛ m'a fɔ ma sɔrɔsi muso de ye muso jasilen c'est que ninnu bɛɛ ye mission ni fɛnw de ye wallahi ne bɛ Mali karamɔgɔbaw fo parce que a ye mɔgɔw dalaminɛ ka mɔgɔw dalakɔrɔbɔ hali au conseil a voté nin tɛ voté ale tɛ voté ale yɛrɛ tɛ voté n'i y'a fɔ alimami tugu dɔrɔn an bɛ émission jɔ n'i ye alimami fɔ tugu dɔrɔn wallahi an bɛ émission jɔ parce que alimami tɛ n ye k'i ma a bɛ misiri min kɔnɔ muso fatura ka misiri to a denw bolo o mankan kɛra o ko sariyaw latigɛ depuis o de kɛra a bɛ fɛn mɛn e bɛ Mali tribunal jumɛn la o tɛ seli yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ jumɛn
e be Mali barkaro jumɛn dɔ kite misi sɔrɔ ko mɔgɔ tɛ seli mɔgɔ de bɛna silamɛya fɔ hali Mali ɲɛmɔgɔ ya n t'a kɛ Ala ta ye o ye tiɲɛ mais Mali silamɛ kɔni Mali yɔrɔ tɛ yen i tɛ seli yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ min na hali tribunal kɔnɔ i bɛ yɔrɔ dɔ aménagé li min yɛrɛ fatura a fɔra ko seli yɔrɔ tun b'a ka so ma dɔn ni ye kuma faamuya donc Banjugu ninnu ye fitinɛ ɲininaw de Ala kira sallallahu alaihi wasallam a y'o de fɔ a ko fitinɛ la wulibaga wallahi n'Ala na kira cɛ n'i y'o kuma fɔ sisan o ye dɔgɔyama ye sinon Ala kira kumara fitinɛ la wulibaga donc an bɛ nin min fɔ nin non an bɛ nin min fɔ nin a ye bɔ nin kɔnɔ a y'a ka silamɛya minɛ aw tigɛ fila la a ye taa mɔgɔw lawuli ka na Ala ka diinɛ ma Banjugu ninnu ye mɔgɔ layinaw de ma dɔn n'i y'a faamuya mais Banjugu bɛ ka min kɛ nin Amadu Kunfa fɛnɛ abandonné na tan Amadu Kunfa ye ɲɔgɔn de kɛ Mopti Amadu Kunfa ye ni ɲɔgɔn de kɛ Mopti est-ce que b'a kalama u y'a to yen k'a to yen fo tubabuw nana don a la ça fait quoi Banjugu ninnu tɛ kaso kungurunikɛla ye quoi k'a fɔ k'i bɛ taa k'u bila kaso kungurunin na ayi jamana ka temps bɛɛ ta jamana an bɛ nin yɔrɔ de la on doit soutenir les procureurs du pôle de la lutte contre cybercriminalité billahi bɛɛ kan k'a soutenir parce que mɔgɔw b'a fɔ munna t'a minɛ a y'a to yen wallahi Adama Kulubali n'a hakili bɛ ɲɔgɔn fɛ il connaît les bons moments ça fait quoi ni mun filɛ nin an ye nin ɲɔgɔn de kɛ Amadu Kunfa la a bɛ minɛ Mopti a bɛ bila a bɛ taa wajuliw kɛ a bɛ mɔgɔw neni u b'a minɛ u b'a bila u b'a minɛ ma fa nana kɛ fɛn kelen non an tɛ temps di mɔgɔ si ma tugun a ye taa dɔɔni a ka da kɔ sariya la min kali aw bɛ tila ka wasa nin ko la ne dalen don jamana in na wallahi bon an ka ɲininkali laban ye min ye est ce que a bɛ ka ko in kɛ basic ko kuma tɛ ou bien au conseil islamique tɛ se k'a wele k'a ladi nin wajulu fɔsɔn na wa n'i bɛ silamɛya fɛ i bɛ nin kɛ yan mɔgɔ min bɛ silamɛya fɛ o tɛ fitinɛ fɛ n'o de fini ko mission wɛrɛw bɛ yen mɔgɔ tɛ taa to la wa a y'a daminɛ videomaniw na an yɛrɛ bɛ an ta sɔrɔ a la a bɔr'o la a nana karamɔgɔw la a bɔr'o la a nana sɔrɔsiw la a bɔr'o la a nana sɔrɔsi musow la a bɛ mɔgɔ wɛrɛ nɔfɛ donc a y'a dɔn a mago bɛ fɛn min na a t'o sɔrɔ ale mago bɛ fitinɛ min na a t'o sɔrɔ ladamɔgɔw yɛrɛ bɔra k'a fɔ k'u ka bonya bɛ silamɛw ye wallahi Dawuda Jatara kɔrɔkɛ bɔra k'a fɔ olu minnu ta ye olu dusu bɛ bɔ jamana in mago bɛ bɛn de la quoi ni mission wɛrɛ de bɛ nin bolo mais u billahi a tɛ réussir mais est ce que a ka kuma nin tɛ to ka na ni fitinɛ ma kuma voilà o de tun maliyɛn bɛɛ hakili ka bon n'a ta ye a tɛna ni fitinɛ foyi ye a mɛnna kuma in na a bɛ sɛgɛn na k'a bila misiri t'a bolo a bɛ yala misiriw de la ka fɛn kɛ ale yɛrɛ bɛ ka kuma min fɔ kafiri m'a fɔ ma juma misiriw misiri ta dɔgɔ misiri la ale bɛ ka kafiri kuma min yɛrɛ fɔ Facebook yɛrɛ kafiri minɛ o de y'a to n'ale dɔnna ale ma dɔn misiri kɔnɔ kafiriw ka minɛ dɛ n'o ye Facebook ye dɛ o de y'a kɛ n'ale yɛrɛ dɔnna donc ale bɛna mun de fɔ i ma dɔn ni wajuli i ma dɔn ni misiri kɔnɔ e ka wajuli fanba bɛɛ ye Facebook de misiri kɔnɔ kuma tɛ e bɛna mun de fɔ donc ka bonya da Mali silamɛw kan Mali au conseil présent vraiment Ala ka élection tɛmɛ ɲuman na Ala ka jamana basigi sɔrɔsi musow ne ma sagara ale n'a ɲɔgɔnnaw des femmes générales an ka foli b'u ye an ka sɔrɔsi musobaw billahi ne ma ye arme ta Gawo ne ma ye arme ta Kidal ne ma ye Beter Kondi Kona m'a fɔ ma ne ma kɛra chef de bataillon chef d'opération ye o y'a sɔrɔ Banjugu bɛ girigiri bolo la wallahi billahi wa sɔrɔ Banjugu bɛ sɔrɔ pinɛ bolo bɛ girigiri bolo la wallahi ala ne ko la ko muso jasilen de ye sɔrɔsi an bɛ mun de f'i ye o la moi je pense an ka tɛmɛ nin kuma ninnu kunna o wele bɛ merci non ne bɔra kuma kɔnɔ